Aw danse Maliba TV 1 jabaraninka ni aw ka kunnafoni sentelima waati seli kunnafoni daminɛla sibiri don n'o bɛnna janvier kalo tile 31 ma san 2026 AES sanfɛ golomasiri tabaw ye wulikajɔ baara dɔw kɛ Akabari yɔrɔ la Menaka Worodugu fɛ Niger dancɛ kɛrɛfɛ min senfɛ EGS jatigɛwalekɛla kulu caman bɔra baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko minnu tun bɛ moto kan ani k'a fara u ka subahana minɛnw kan olu fana tiɲɛna jatigɛwalekɛla minnu bolila kari ɲɔgɔnna tɛmɛni olu fana laɲinina golomasiri tabaw b'a jira k'u ye Abu Algabas Ishmali fana bɔ baara la o min bɛ jugɛkisɛ bilen ta ka ɲɛsin dugudentɔnw ma ni golomasiri tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma bɛ maaw hakili sigi ko baara ɲɔgɔnnaw bɛ sen na AES gunbɛn kan. O kɔfɛ jagokɛla Ibrahim Ag Kamaren ka mobili yɛlɛla dugu jukɔrɔ mugu dɔ kan Kidal mara la ni dugudentɔn kamalennin 2 joginna a senfɛ 2 jatigɛwalekɛla kulu b'a jira k'olu de ye nin waleya cɛjugu in kɛ ni wulikajɔw bɛ sen na yaasa ka boloda kɛ o maa ninnu kan. Ni han bɔra yen nɔ han bɛ taa kɔkan kibaruya kunnafoni na han b'a daminɛ Niger ka sanga ni bingani waleya min taara ka ɲɛsin Ɲame pankuru kɛnɛsoba Jori Amani ni Bazi 101 ma AES jamanaw b'o waleya in kɔ ni ka o jalaki min binganiw kɛra État islamique jatigɛwalekɛlaw fɛ ni golomasiri tabaga caman joginna ani ka fara dugudentɔn ni golomasiri tabaw ka pankuru dɔw tiɲɛni kan o min senfɛ Niger golomasiri tabaw ye binganikɛla 20 bɔ baara la ni ka boloda kɛ maa 11 kan kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ AES ɲɛma ni Burkina Faso jamanakuntigi Capitaine Ibrahim Traoré y'a jira ko ni bingani ye baganya de min t'u labɛnnen don ni k'a fɔ ko nin ye kokanmɔgɔw ka dɛmɛ de min kun ye ka basigibaliya nati jamana kɔnɔ ni AES y'a ka dɛmɛ n'a ka kɔkɔrɔmadon jira Niger jamana ye ani ku u cɛsirilen don ka jamanadenw ka lakana n'u ka yɛrɛtigiya lafasa. An b'a kuncɛ Congo RD Bagbo ka pankurujigi kɛnɛsoba ni kilomɛtiri 17 bɛ ani Kizangani cɛ drone ka bingani taara ka ɲɛsin ali ma janvier kalo tile 31 ni février kalo tile fɔlɔ cɛ ka kɛ ni marabagaw ka fɔ ye kunnafoni sɔrɔlenw b'a jira ko drone cira Uranda n'a jɛɲɔgɔn AFC M23 mamurutelenw de fɛ ko ka kɛ ni Congo golomasiri tabaw n'u jɛɲɔgɔnw ka kɔlɔsili ye ko drone 8 ninnu bɛɛ bɔra baara la ka sɔrɔ maa si ma bɔnɛ u ni na ani minɛ foyi ma tiɲɛ faamaw b'o o bingani jalaki ka sabu kɛ hɛrɛ bɛɛ min tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka wele bila diɲɛ jamanaw ma u ka fɛɛrɛ jɔnjɔn tigɛ o ko la. Ni de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sintelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.